ni lajɛrɛ belebele min bɛ senna Rusi ani farafina jamanaw cɛ Jean-François Marie Camara n'ale ye sanfɛ kalanso o karamɔgɔ dɔ ye ale bɛ a hakilinata di ni lajɛrɛ in yɛrɛ a sigikun kan. Donc an bɛ se ka min faamu nin na i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ bɛ yɔrɔ min na sisan jamanaban minnu bɛ yen n'o ye États-Unis, Faransi, Russie ni Chine ye olu ye san na u bɛ lajɛrɛ dɔ kɛ i b'a fɔ ma ko sommet n'o bɛ k'u ka jamana kɔnɔ u bɛ farafina jamanaw wele k'u kana n'u ka sigi ka kuma farafina jamanaw fana bɛ taa k'u hakilina di parce que diɲɛ yɔrɔ min sisan an b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ nafolo dugujukɔrɔ nafolo bɛ caman bɛ Afiriki n'o ye pétrole ni sanu ni jamaw ye o bɛ Afiriki de kɔnɔ mais Afiriki fana bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'o ye gɛlɛya ye lakanabaliya gɛlɛya ye ani fana gɛlɛya bɛ Afiriki bolo fana ka dugujukɔrɔ nafolo ninnu labɔ ka baara ka se ka nafa sɔrɔ a la donc jamanaban ninnu fana mago bɛ dugujukɔrɔ nafolo ninnu na u bɛ na gɛrɛ Afirikɛnw na cogoya min na ni Afirikɛnw bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ani fana ka lakana kumaw fɔ an ye i n'a fɔ Mali ni Russie ye o partenariat min se lakana ye an y'a ye k'a fɔ ko depuis an ka transition mɔgɔw nana olu y'u ɲɛsin Russie la de ma walasa Russie la bɛ se k'u dɛmɛ kɛlɛkɛminɛnw na ani k'an ka kɛlɛcɛw former kosɛbɛ o nafa dun fana bɛ ka ye dɔ farala an ka kɛlɛminɛnw ka fanga kan. Ni lakana ko o na kɛ ni lajɛrɛ in kuma dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Russie ni Mali cɛ Mali ni Faransi dun cɛla tun dɔnnen don fɔlɔ la lakana ko la yala o ko o na kɛ cogo di Jean-François Marie Camara an ka ale lamɛn. An ni Faransi tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn bolo tile kelen parce que ala yɛrɛ de ye an ni Faransi ka ko caman an mɛna ɲɔgɔn bolo hali n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ ko Faransi maliyɛn min bɛ Faransi ko a bɛ nafolo ladon Mali kɔnɔ o de ka ca ni maliyɛn min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ an ka tunga bɛ sɔrɔ min sɔrɔ Faransi la k'a b'a ci Mali la a tɛ sɔrɔ diɲɛ fan si donc i b'a ye k'a fɔ ko o b'a yira fana an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an tɛna se ka bɔ ɲɔgɔn bolo mais an n'u bɛ se ka baara kɛ sira min fɛ o ye k'a fɔ ko an ka sigi an ka lajɛ baara kɔrɔlen minnu tun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn kɔrɔlen min bɛ yen ko sɛbɛn b'o ye n'o b'a fɔ ma faransɛ la k'an ka coopération redynamiser donc o de bɛ se ka kɛ sinon k'a fɔ k'an n'u bɛ kɛlɛ la an n'u tɛ kɛlɛ la. Bubakari Kanute n'ale kɔni ye Mali kunnafonidila minnu n'olu kɔni bɛ kunnafonidiw kɛ olu ka kulun bɛ yen n'o ye UGRM ye o ɲamaba ye ale bolo waati sera farafinna bɛɛ lajɛlen jamana ɲamaw ka na u cɛ ka taa jamana kelen ɲama ka taa u lamɛn Bubakari Kanute. Ne bolo sommet Russie Afrique nin tɛna kɛ sommet fɔlɔ ye farafinna ni nansara jamanaw cɛ sommet Afrique France Afrique bɛ yen sommet Chine Afrique bɛ yen sommet N Afrique bɛ yen sommet Afrique ni Russie fana nana fara a kan donc ne bolo nin kan ka kɛ malɔlako la an ka farafinna jamanaw bolo san o san jamana kelen ka an ka jamanakuntigiw bɛɛ lajɛlen la déplacer ka taga jamana kelen dɔrɔn sɛgɛsɛgɛli kama wagati sera ten sa farafinna jamana ɲɛmɔgɔw u ka hakili sɔrɔ ten ka u dabila an fana ka dɔ wele ten dɔ fana ka na an fana fɛ yan k'a fɔ ko an tɛ gɛrɛbu ye parce que ne bɛ nin kɛ gɛrɛbuya de. Bintu Kulibali n'ale kɔni fana ye kunnafonidila ye ale kɔni bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali cɛmancɛ fanga ɲama n'o ye Colonel Asimi Goita ye ale ka taali ni lajɛrɛ in na a na kɛ sababu ye ka maaw hakili lasigi halisa Mali ani Russie cɛla o bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la. Mali ni Russie ka nin collaboration in a ɲɛna ne bolo munna a bɛ kɛ sababu ye ka insécurité min bɛ Mali kɔnɔ k'o kɛlɛ a bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ ka maliyɛnw hakili sigi parce que terrorisme kɛlɛli la a bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ Mali économie ni sécurité kɛlen don ka dɔ ta o la kosɛbɛ a bɛna kɛ sababu ye ko bɛ se ka développer ka jɛnsɛn cogo min na. Bubakari Kanute fɛ ni lajɛrɛ in kan ka kɛ wagati ye mun na an ka farafinna jamana ɲamaw u ni Russie jamana ɲamaw u ka kuma kosɛbɛ mun ye alikamako ye o ko kan sabula alikama ye fɛn ye bi diɲɛ bɛɛ mako b'a la wa a fanba o bɔ Russie la de. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.